k'u sigilen no ka nɔgɔ kɔnɔ fala ye nɔgɔ ko kɛlen no gɛlɛyaba ye bi sɛnɛkɛlaw bolo Mali sɛnɛkɛlaw fan caman fɛ yorosokaw fɛ yen min ye foro kɔni ye u y'u labɛn k'u bin ka ban kitakaw fana fɛ yen o kelen don sɛnɛkɛla caman y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nɔgɔ yɛrɛ kɔni tɛ ka ye kitakaw fɛ yen sɛnɛkɛlaw y'a yira sa k'a fɔ ni nɔgɔ mana nin waati in na min ye kɔɔri kɔni ye kuma tɛ o la wa nɔgɔ fana olu bolo hakɛ min kan ka na a kana nɔ waati la min ye kɔɔri sɛnɛnaw ye minnu bɛ CMDT ka bolo kan u ko ko olu kɔni sigilen don ka engrais kɔnɔ u ka commune kɔnɔna Kita commune bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na bi engrais ko gɛlɛya in olu yɛrɛ bolo CMDT a sumara nin ko in fɛ sɛnɛkɛla wɛrɛ bɛ o y'a yira sa k'a fɔ ko olu ma foyi sɔrɔ a la n'o y'a sɔrɔ dɔw ye dɔɔnin sɔrɔ olu ko k'u ta ma labɔli kɛ taari 10 de bɛ ale bolo ale ma foyi sɔrɔ fɔlɔ kuma tɛ a k'a labɔ yoroso fana o kelen don min ye sɛnɛkɛlaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko Kucala marabolo yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na kɔɔri sɛnɛna kelen kelenw olu ye dɔɔnin sɔrɔ fala ye nka jama fanba u sigilen don dɛ nka yen ta gɛlɛya bɛ ka kɛ mun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya yorosokaw fɛ yen sanji fana sensumayalen don ka fara nɔgɔ yebaliya kan u ko nin bɛɛ lajɛlen ka kan min na a sera jamana ka taabolo falen fala ye u bɛ engrais sugu di maa minnu ma minnu bɛ nɔgɔ baaraw kɛ ka nɔgɔ feereliw kɛ ka nɔgɔ ta ka na d'u ma k'u k'a falen sango u ye nin gɛlɛya kelen sɔrɔ ɲinan fana u filɛ gɛlɛya kelen la nin ye samiyaji sɔrɔbaliya fana nana fara a kan Kita ale ni Bayangara min ye sɛnɛkɛlaw ye u y'a yira ye fana k'a fɔ ko in k'a gɛlɛyalen don a ka lajɛ ten sa gouvernement yɛrɛ ka wuli k'i jɔ fala ye minisiri min bɛ sɛnɛkɛlaw ka ko kunna a kana kɛ munumunu salo ye ten dɛ a k'a dɔn k'a fɔ degun min bɛ bi jamana fan caman fɛ nɔgɔ ma sa se waati la wa mini min bɛ ka taa fana a tɛ ka labɔli kɛ Bayangarakaw fɛ yen an ye accident ko kuma min fɔ fala ye k'a kɛra janajaba de ye janaja min Bayangara bɛɛ lajɛlen wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin Burukinakaw ma koyi u ka kin sabanan na sa Mandolikaw ni Paruka minnu bɛ yen Bayangara ni Banka sera ni ɲɔgɔn cɛ fala ye dugudenw de nana sa maa 5 fɔlɔ minnu n'olu su yera ka se ka olu kɛ denmisɛnnin 3 de bɛ a la maa joginnenw u kun y'olu kun fɔlɔ ta ka taa n'u ka dɔgɔtɔrɔso la nka a nana ye k'a fɔ a ko kɔni cayara kosɛbɛ ko in yɛrɛ sɔrɔla min fɛ fala ye surcharge ani vitesse bagan b'a kɔnɔ maaw b'a kɔnɔ minɛnw b'a kɔnɔ ale yɛrɛ bɛ k'i tufa gidɔrɔn t'i sɔn u ko kɔni ko ka kangarida kɛ bɛɛ ye maaw k'u hakili to siraba kasara la Kayikaw fɛ yen plaki dilanw olu kɔni baaraw sigira sen kan i n'a fɔ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen plaki 2000 o bɔra ka ban Kayikaw fɛ yen a kun fɔlɔ gouverneur taara olu di kalo tile 14 yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na min ye directeur régional ye n'o bɛ transport ko kunna Kayi mara la ale ye ɲɛfɔli kɛ baara kɛcogo la ani baara a bɛ ka sigi sen kan cogo min na u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ minnu sigi yaasa ka se ka caman kɛ joona a y'o fana fɔ yorosokaw fɛ yen bagan minnu bɛ bɔ ka taa Côte d'Ivoire ni Burkina n'u bɛ taa bin ɲini na olu baganw k'olu segira ka na tare o ye sabula nin waati in na binkɛnɛ a bɛna sɔrɔ u yɛrɛ ka yɔrɔ la bagan ninnu segili kɔni a jara dugudenw ye sabula u y'a yira sa k'a fɔ ni yan fana samiya fana nana ban san u bɛna u kunna yɔrɔ ka bagan ninnu dɔw bɔra Moti dɔw bɔra San wa min ye bagantigi caman ye u bɛ sira ninnu fɛ fana lakɔlɔsili la yaasa cogoya min na baganw fana u sigilen filɛ nin fala ye kɛnɛ de bɛ d'u fana ma o fana kana taa don maaw ka forow kɔnɔ o baaraw k'olu fana bɛ sen na Masinakaw fɛ yen Sɛgɛlɛ ale segira ka na han maa dɔ yera ko sɛgɛlɛnbana yera ale la n'a b'a fɔ ma ko ver de Guinée maa kelen min n'a yer'o la sa Masinakaw ye wuli ka jɔ kɛ fala ye ja meeruka de don dugu yɛrɛ o ye Nakiri ye a bɛ Sibila commune kɔnɔna na nka o kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ta sa yaasa a bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min k'a ka furakɛliw sigi sen kan ka sɔrɔ k'a yira sa dugu kɔnɔna na u k'a lajɛ yaasa baara bɛ se ka kɛ cogo min na centre carter o ye ale ka baara ye ani général d'armée Amadu Tumani Ture ala ka hinɛ a la olu kɔni kun ka fɛɛrɛ sigilen don min ye Sɛgɛlɛ kɛlɛli la an ka jamana kɔnɔ an sɔngo sifinw olu ye fɛɛrɛ sigi sen kan sa seko ni dɔnko dɔgɔkun kelen k'o baaraw kɛ kalanbila waati la dɔgɔkun kelen min y'u ka kalanso ma ɲɛmaw ye olu bɛɛ lajɛlen y'u sen don a la bɛn ni kelenya dɔnkili tɛgɛrɛ min ye ɲɔgɔlɔnbɔ ye u ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ sa ka ɲɛsin bɛn ni kelenya sinsinni ma maa minnu bɛ yen n'olu kɛra ɲɔgɔntɛ ɲɔgɔnmadaw ye donbolo kɛra olu ye kalanso ɲɛmaw fɛ n'o ye kapu ɲɛmaw ye ani UNICEF k'u ka nin baara ninnu k'u taabolo ye yaasa bɛn ni kelenya bɛ se ka sinsin cogo min na u ka marabolo ani Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ Tumutukaw y'a yira sa ko taji kɔni a bɛ ka sɔrɔ dɔɔni
n'o y'a sɔrɔ olu tun bɛ k'a sa 7,7 ni 600 la nin waati na k'a nana kɛ 400 ye wa min ye juraw ye sabu bɛ tajiko kunna olu yɛrɛ y'a jira sa k'a fɔ ko taji fana na taatɔ don tumutukaw fɛ yen don nataw la ko bɛna na ni sɔnnɔgɔya caman ye fɔlɔ an bɛ t'e fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na min ye kɔkan kibaruyaw olu